Mali kunnafoni tele jabarani lajɛbaaw nin ye kunnafoniya telima ye k'o lase aw ma an bɛ wagati min na ko sisan Bamakɔ kura boulevard de l'indépendance yɔrɔ la minnu kun bɔlen don k'u bɛna marche kɛ pour que Faransi tenitigiw ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ ka tenitigiw wulila ka na ni gazi lacrymogène ye k'o k'olu la ka mɔgɔw gɛn ka bɔ boulevard yɔrɔ la ja damadamanin sɔrɔla Mali kunnafoni TV fɛ ayiwa an bɛna jɛ k'o yira la sisan. Ninnu bɛ taa ninnu bɛ a fɔ yɛrɛ ayi polisiw tɔ k'an bɛ fɛn ma olu tɛ taa